Aw bisimila don kibaru kan bi ye araba ye utukalo tile mukan san 2025 a don kibaru waati sera ka ɲinafɛ jan in a ka cari kosɛbɛ. Bakuruba fɔla bi kunnafoniw na a ma ladonna k'a fɔ utukalo tile 18 san 2020 ka na bila utukalo tile 18 san 2025 jamanakuntigi kɔrɔ Ala ma hinɛ la Ibrahim Bokar Keita Malidenw y'u hakilina fɔ ka sanga ni dansigi kelen ale ka fanga la. Kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. K'a ladonna k'a fɔ katetɛri ni maa caman b'a dɔn ni foroba mɔnturu ye o min banaw senfɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ don banabaatɔw olu tɛgɛ la kɛrɛnkɛrɛnna pikiri kɛ wagatiw la walima jolita wagatiw la. Dɔkitɛri Isa Konate ale bɛna ɲɛfɔli kɛ. Yiriturukɛla Kulukorokaw fɛ yen kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. Jamana ka yatimɛden fɔlɔw a ma 300 bɔɲɔgɔnko olu taara Cité des Enfants na kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. An balimaw aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Agence Kuba Voyage alisalamɛw hiji ni umura baaraw daminɛna ka ban. Agence Kuba Voyage ɲɛmɔgɔyaso ko a nisɔndiyalen a bɛ silamɛ cɛman ni a musoman bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. K'a bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2026 umura ani hiji tɔgɔsɛbɛ baaraw fana daminɛna olu fɛ yen ka ban. Ka sanga o ma Kuba Voyage bɛ umura kɔnfa kelen bɔya kalo kalo ka kunda Saudiya jamana kan. O de kumu kɔnɔna na maa min y'a kanu k'a fɔ k'i ka taa umura la walima ka taa hiji la wali i y'a kanu ka i ka mɔgɔden bila ka taa umura la walima ka taa hiji la. Kuba Voyage ɲɛmɔgɔyaso ko ka aw ladɔnniya k'a fɔ a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sabatilen don ka ban o baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman kama. N'aw b'a fɛ ka hiji ni umura kɛ ni a dɔnbaganaw ye a ye Kuba Voyage sɛgɛrɛ. Aw ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye aw ka siyɔrɔ ko n'a ka dumuni ko Kuba Voyage bɛna taa aw bila hôtel luxuw de kɔnɔna na Maka ani Madina wa fɛn min aw ka déplacement ye ka taa an ɲɛda lahɔrɔma yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan a bɛna o kɛ kari climatiselenw kɔnɔ nin ye confort dan ye. Agence Kuba Voyage aw ka dɔn k'a fɔ kabi an mana tɔgɔ sɛbɛn olu fɛ yen ka ban clés bɛ a jalama ani a kumakalama ka fara gafew kan hiji ni umura bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔmɛ min kɔnɔ o b'aw dɛmɛ k'a ka hiji a n'a ka umura baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn sani a waati cɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ Mali hijidenw ka complet kelen o bɛ sɔrɔ ka da u kan wa n'i tɔgɔ sɛbɛn ka ban dɔrɔn Agence Kuba Voyage la u bɛ tirage tigɛ kelen d'i ma ni tirage kɛla ni maa min gɛrɛsɛgɛ i fara ci e bɛ maa kelen fara i yɛrɛ kan ka taa hiji fufalaki Agence Kuba Voyage fɛ. O tirage ni Ala sɔnna ma a bɛna kɛ avril kalo tile 28 san 2026 a bɛ kɛ centre islamique la Amdalaikaw fɛ Bamakɔ. O tuma na walisa k'u lasɔrɔ a ye wuli ka taa u jabala bala u filɛ nin ye Bamakɔ kura avenue Mamadu Konate place OMVS n'o bɛɛ janyana aw ma a y'a to aw sigiyɔrɔ la k'u wele u ka nɛgɛjuru sira kan o de ye 20 22 19 06 wali 71 24 24
24 wal 64 56 56 56 wal 76 48 41 93 ni mami ko agence Kuba Voyage iba fo hiji ani umura gindo tigi kunnafoni daminɛ na o tɔgɔle tile 18 san 2020 o tɔgɔle tile 18 san 2025 jamanakuntigi kɔrɔ Ala ma hinɛ la Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga dan sigira la o san 5 o ye nin ye jamanadenw y'o hakilina nu miirina fɔ ka sanga ni o ye seereya min sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan olu filɛ nin Mahamadou Dambele ka bɔ Ɲamakɔrɔ i bɛ ka minɛli san cɛ san 5 an ma nimisa a ko la ka sabuya kɛ ko dɔw kun bɛ anw kɔnɔ n'an kun sara n'a ye an ni mɔnɛ kun bɛ taa lahara dɔw sara n'a ye mais u suw bɛ kunna wolo ka bɔ Kidal Mali wɔrɔ caman kun bɛ a kun tɛ Mali ka mara kɔnɔna la sɔrɔsi ninnu kɛra sababu ye k'o lasegi anw ma hali ka da o ma anw y'o kɛ koba ye fanga in kɔnɔna la i y'a mɛn développement ye tiɲɛ ye fɛn bɛɛ ye tiɲɛ ye nka jamana yɛrɛ kun tɛ anw bolo alhamdulilayi ni sɔrɔsi ninnu kɛra sababu ye k'an ka jamana segi anw ma an b'u fo k'u barikada hali bi Ala k'u kan bɛn an ka jamana Ala k'a kisi Ala k'a lakana bon mun b'o kɔfɛ fana n'o ye n kɔrɔda sera mun ma toujours an b'a dɔn président ma seko la u bɛɛ b'u seko la baloko hali dun an y'a bɔra OPAM na Ala k'a ɲaga d'u ma kuranko tɛmɛna yan alhamdulilayi bi an b'a fɔ ko alhamdulilayi o bɛ n bolo i bɛ ka bin ka se bi ma nimisa ka sababuya kɛ o ye ayiwa ne tɔgɔ Saka n jamu ye Tarawele i bɛ ka minɛ ni ɲinan cɛ ɲinan y'o san 5 ye an ye fɛn caman remarqué a la parce que an tun t'a dɔn k'an bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ an tɛmɛn'o bɛɛ kan k'a daminɛ an ka président ɲuman na a n'a tɔw ka na se kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔli ma ani dun ka fa ma labɔli kɛ fɔlɔ sa nka hali bi an b'o kuma fɔ ka fara a kan foyi ma dɛsɛ an na fɔlɔ an kɔni jigiba de bɛ ninnu kan an wasolen de n'u ye vraiment o de la an b'a fɔ n ko i bɛ ka minɛ ni bi cɛ an ye fɛn caman remarqué nimisa tɛ n na n tile kelen ma nimisa wa n tɛ nimisa fana awɔ. toi Sidi Berté ma tɔw t'a lɔ dɛ ne kɔni t'a nimisa foyi tɛ ne la i bɛ ka bɛn ni ko caman yira can caman yira o parce que cɛkɔrɔba min tun don a bɛ jamana fɛ a ye jamana kanu a ma baarakɛla de sɔrɔ mais cɛkɔrɔba min don a tulokun ka gɛlɛn a fɔra ɲɛna an b'a ta waati min na a ka politicien ninnu ye k'o to yen a ma sɔn a y'an sɔsɔ pour que k'an saboter yɛrɛ ne yɛrɛ filɛ gan min kɔrɔ yan ne ni maa kun tɛ kuma i bɛ ka ko la tellement que n y'a kanu mais cɛkɔrɔba in ye ne malo don min na n ko a bɛ malo parce que depuis a ye Bube ta k'a kɛ fɛnkɛ ye jamana ɲugura ne ko n ko cɛ y'an janfa n ko a ka fanga banna pouvoir mun b'an kunna bi bon démocratie ko kuma tɛ se ka fɔ parce que u ye parti politique bɛɛ ci c'est vrai que anw bɛ kɛlɛ de kɔnɔ kɛlɛ sen fɛ u ye minɛn camanw san maliyɛn bɛɛ sɔnnen don n'o ye surasiw équipera mais ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan o kɛra baara y'u bolo dɛ jamanadenw bɛnnen tɛ bi bon jamanadenw ye fɛn dɔ ye tant que jamanadenw ma fara ɲɔgɔn kan jamanadenw ka bɛn a ka gɛlɛn jamana in ka bɔ dingɛ in kɔnɔ parce que c'est vrai n'i ye marifafɛnw san o bɛɛ ka ɲi mais o si tɛ se ka kɛlɛ ban quoi mun bɛ kɛlɛ ban dɔrɔn u ka essayer ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan sigi ka fɔ ko kɛ an ka jamana in bɔ ni dingɛ in kɔnɔ et puis u ka essayer ka élection fana kɛ quoi an ka bɔ nin transition in kɔnɔ parce que ni transition mɛnna a ko bɛ caya quoi. nimisa ayi ne nimisalen t'a la sabu ne yɛrɛ fana tun bɛ mɔgɔw fɛ a don minnu sagoya tun ye mara taabolo ka falen an ye gɛlɛya caman ye a kɔnɔna na fo ka taa fɔ an jɔlen filɛ nin ye yɔrɔ min na bi mais o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲɛtaga ani hakilina kuraw minnu bɛ se ka jamana jɔli ko fɔ o baaraw bɛ sen na donc ne tɛ se k'a fɔ ko nimisalen don i bɛ k'a ka fanga binni na sabu mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ jamana a tun bɛ bolo min kan o don n'i b'a dɔn i b'a yɛrɛ ɲininka ni i bɛ ka fanga tun ma taa o don est-ce que an tun bɛna maliko kuma fɔ bi wa sabu mɔgɔ minnu tun bɛ yen an nɔfɛ n'o dɔw tun bɛ jate i n'a fɔ an jɛɲɔgɔn walima an b'a fɔ o ma ko partenaires olu ŋaniya tun dɔnnen don Kidal kɔni tun tɛ an ta ye bilen bɛɛ lajɛlen kɔni tun b'o dɔn mun yɛrɛ de tun bɛna kɛ o kɔfɛ sa o de tun ye ka Mali k'a sarada o saradali de nana bali ni surasiw kɛlen ka ko ta n'u bolo fila ye ne sewalen don ne wasalen don
parce que ni fanga ya bilala fanga min nɔ na aya bɛɛ b'a dɔn o fanga in kun tɛ ne sago ye u taa sira a ma diya n ye tile kelen ni dɔ bilal'o nɔ na o ye wasa ye ne bolo n tɛ kuma mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la dɛ n bɛ kuma n yɛrɛ tɔgɔ la o ye kelen ye. Filanan faransi ka fanga jugu min bɔra an kun na o kɛra ne bolo sogo de ye o. Seydou Badian tun y'a fɔ a ko a bɛ se ka kɛ a bɛ fɔ ale kɔ mais faransi bɛ sira min kan n'a tora o sira kan a ti Mali mara tugun wa mɔgɔ wɛrɛw b'u sen da Mali senda nɔ na. Seydou Badian y'o fɔ o ma bɔ an kɔnɔ. Jɔnya tile tɛmɛna a mɛnna anw bɛ faransi bolo min kan a ka jugu jɔnya ye. Jɔnya modèle wɛrɛ de kun don. An ti bɔ an yɛrɛ la an ti k'an yɛrɛ ye an ta t'an yɛrɛ ye olu de t'an ka fɛn bɛɛ ye. Bon hakilina mana nimisaba t'an la parce que surasi mun nana an kunna ka se bi ma vraiment an fɛn caman y'u tile la alhamdulilayi an armée fanga sɔrɔ alhamdulilayi n bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka jamana basigi et puis u k'u hakili to fɛn kelen na n'o ye baloko ye fɛn caman kɛra mais baloko gɛlɛya kɔni u bɛ yen nɔ dɔɔni hali sisan u k'u hakili to hali bi parce que an ye denbaya balolaw ye balo sera ka jigin kosɛbɛ ka wusa quoi. Katitɛri ale bɛ don banabaatɔw tɛgɛ la kumana min na ni pikiriw bɛna kɛ walima ni sɔrɔmuw bɛna kɛ walima ni jolitaw bɛna kɛ yala kɔlɔlɔ bɛ nin fɛn na wa? Dɔkitɛri min ye ponze dɔkitɛri dɔ Isa Konate ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye. Katetɛri ye baarakɛminɛ ye dɔgɔtɔrɔw bolo min caman manalama don a ka dɔgɔn wa a ka magan fana. A kun ye ka furajilamaw latɛmɛ ka se farikolo la walima ka joli ta ka bɔ farikolo la. Nga Mali la yan maa caman bɛ katetɛri wele ko foroba monturu. Ka d'a kan n'a donna maaw bolo la maa caman bɛ bolimafɛnw boli n'a ye k'u ka ciw kɛ ni a ye walima ka don jama la ni a ye. O wale minnu filɛ nin ye kɔlɔlɔ bɛ a la wa? Katetɛri bɛ se ka kɔlɔlɔ fana lase i ma parce que an y'a fɔ sa katetɛri bɛ bila jolisira dɔ de kɔnɔ a bɛ n'a fɔ katetɛri bɛ don yɔrɔ min na o jolisira dayɛlɛlen don ka bila katetɛri buni min datugulani min kɛnɛ bɛ k'a datugu o dɔrɔn de kɛnɛ bɛ ka jolisira datugu n'i y'o bɔ yen dɔrɔn a kɛra komi i y'a tigi jolisira dayɛlɛ ka bila. Bon kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ mun ye ni dɔ balila ka katetɛri sama ka bɔ i tɛgɛ la joli bɛ se ka bɔn ni joli bɔnna n'a y'a sɔrɔ i ja wula i ma se ka fɛn kɛ min bɛ se ka joli dɔ o waati na i bɛ se ka i joli caman bɔn o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye. O tɛmɛlen kɔfɛ katetɛri min bɛ yen an y'a fɔ n ko a dayɛlɛlen don ka bila jolisira la banakisɛw bɛɛ b'a dɔn banakisɛ ye fɛn min ye fɛn belebeleba tɛ a tɛ ye ɲɛ yɛrɛ la banakisɛ bɛ se ka tɛmɛ a fɛ ni banakisɛ tɛmɛna o fɛ sisan a bɛ se ka taa i hakili tɛ fɛn o fɛn na farisogo la banakisɛ bɛ se ka o yɔrɔ sɔrɔ jolisira fɛ ni banakisɛ donna o jolisira fɛ o bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ dusukun kɔnɔ. A sereyala fana dɔgɔtɔrɔw fɛ k'a bɛ se ka bana caman lase maaw ma ani ko a bana dɔw yɛrɛ bɛ se ka dankari kɛ adamadenya la. Banakisɛ bɛ se ka nɔrɔ dusukun yɔrɔ dɔ la o bɛ na ni dusukun bana dɔ ye bana jugumanw de don bana min carilen bɛ jolisira fɛ donc a bɛ se ka na n'o ye o ka bɔ a la fana an ka farisogo fɛn ɲɛnamanbaw i n'a fɔ biɲɛ b'o la rɛn o n'a ɲɔgɔnna ninnu donc banakisɛ bɛ taa nɔrɔ nin yɔrɔ ninnu caman na ka se ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma mɔgɔ min katetɛri bɛ min tɛgɛ la donc an bɛ min fɔ dɔrɔn ka yala ni katetɛri ye dugu kɔnɔna na a man kan fɛn ɲɛnaman tɛ a tigi bɛ kɔlɔlɔba de b'a la donc n'an bɛ se k'a dabila an k'a dabila o de ka ɲi. Dɔgɔtɔrɔw ka fɔ la fana ko katetɛri kuntagala man tɛ ka tɛmɛ tile 4 kan. Katetɛri fasuguya ka ca katetɛri central bɛ yen périphérique bɛ yen mais an bɛ ka kuma min kan parce que an bɛ min ye ka caya mɔgɔw fɛ o ye katetɛri périphérique de ye min bɛ kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la o de bɛ mɔgɔw ye o de ye ka caya donc katetɛri périphérique la ale mɛnni man ka tɛmɛ tile 4 kan a mɛnni man ka tɛmɛ o kan a mana kɛ cogo o cogo a nɔgɔra a ma nɔgɔ a man ka tɛmɛ o kan mais
yani tile 4 cɛ ni i yɛrɛ ye fɛn kɔlɔsi cathéter la k'a fɔ ko min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase banabagatɔ ma i bɛ se ka cathéter falen o bɛ se ka kɛ a don bɛɛ ou bien a dugusajɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko joli de bɔn bɛ cathéter yɔrɔ bien a nɔgɔlen de don ou bien fɛn dɔ b'a la i yɛrɛ ma fɛn min faamuya i bɛ se k'a falen ka sɔrɔ k'a fɔ ko fɔ wajibi la n bɛ tile 4 kɔnɔ o tɛ wajibi ye mais n'a ma ɲɛ ko ni foyi t'a la i bɛ se ka tile 4 kɔnɔ ka sɔrɔ k'a falen mais tile 4 mana dafa a yecogo ka ɲi o a yecogo man ɲi o min ka ɲi i k'a falen o de ka ɲi. Kulukorokaw fɛ yirituruba kɛra yen yirituru min ni a laɲini ye kɛnɛya ani kungo sogow olu bɛ se ka balo cogo min na sira min sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan ni ka bɔ kulukorokaw fɛ olu filɛ nin ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ni don min ni an b'a a bolo da pour que ka ŋaniya yira de kɛ sinon yirituru bɛ senna ka ban a nafa ye fɛn min ye ka dugukolo sigi a nɔ na i n'a fɔ ɲina tɛmɛ y'a fɔ cogo min na ka yirituruli de bɛ dugukolo sigi a nɔ na ni ka se ka ja kunbɛ ka ja kɛlɛ an bɛ o hukumu kɔnɔna de la i mana miiri cogo cogo k'a fɔ ko yirimu bɛ yan k'a b'i ɲɛfa a tɛ se k'i ɲɛfa wo minnu bɛ yen fo k'an ka farankan de kɛ pour que yɔrɔ ka se ka tu ka ɲa sogo minnu b'a kɔnɔna na sogo ka se ka ɲama dogo yɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ quoi donc an ye yan sugandi yan y'an ka forêt de ye wa tiɲɛni minnu bɛ ka na fɛ ka ja kunbɛli kɛ a ko la yirifa suguya 4 de nana an bolo bi n'an ye o don dugukolo jukɔrɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya patigiw b'o la ka fara ntɔmɔnɔ kan ani tabakunba ani nguna o ye yiri minnu ni a dunni ka di kungosogo ye kungosogo misɛnninw bɛ yan a kɛra mangalaniw ye a kɛra fɛn wɛrɛ ye ani kungosogo fɛn min bɛ bin dun yan ni yiri sugandeli ninnu ka ɲi u ma hectare 5 de bolo dalen don n ka service technique fɛ n'o ye cantonnement ye kulukoro cantonnement ye mais an sera ka 2 ni tila de baara sɔgɔmada in na baara tɔ bɛ continuer yirituru dɔrɔn tɛ k'a kɔ dɔ ye dɛ an b'an janto yiri ninnu na kalifalen bɛ minnu na n'o ye concessionnaire ye a n'an yɛrɛ an bɛɛ bɛ janto yiri in na tilema mana bɔ a se b'a ye fana k'a sɔn an bɛ gɛrɛ a la yiri ninnu bɛ sɔn u bɛ latɔpɔtɔ. kunnafoni kuncɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye jamana ka yatimɛden fɔlɔw maa 300 bɔɲɔgɔnko ka sanga ni walanbilan ye ninnu taara cité des enfants na o n'u dɛmɛbagaw ka taa yen yira u la ni ka taa u la kulonkɛ min b'a to u bɛ se ka ɲina masasaya kɔ cogo min na sira min sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye jamana forobafala denmisɛn 300 ɲɔgɔnna ye minnu nana lakulonkɛ cité des enfants na n'o ye denmisɛnw tɔgɔla yɔrɔba ye an ka jamana kɔnɔ a labɛnna o kungo ɲɛnabɔ cakɛda ɲɛmaw fɛ kalan sɛgɛnnafiɲɛ bɔ waati kɔnɔ walasa ka se k'u laɲina adamadenya gɛlɛya dɔw kɔ. Cité des enfants ye denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ta ye surtout ONAPIMA an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'aw ɲɛnajɛ n'an ma yɔrɔ min faamuya a bɛ ɲininkali kɛ a yɔrɔ bɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna cité bɛ yan vraiment denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen kama. kulonkɛ ka fisa adamaden hakili ma sanko denmisɛnw a b'a to u ka bɔ u yɛrɛ la. ne kɔni hakili la nɔ nin koba yɛrɛ de u ye min kɛ a diyara an yɛrɛ de an b'u fo k'u barika da a b'an ɲɛnajɛ a b'a to an bɛ yɔrɔ ɲumanw ye wa a b'an nisɔndiya an ye foto ta ka satu ninnu ye fɛn ninnu a ka ca yɛrɛ de. cakɛda min sigilen don an ka jamana forobafalaw kama nin ye u ka sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ɲɛbila baaraw ye. ɲina an bɛna na furakɛli kɛ denmisɛnninw bɛɛ bɛna furakɛ a n'u baw ni denmisɛnninw furakɛ ni ma baw furakɛ i ba banana a tɛ tɛnɛnbɔ ka se kari ma donc an bɛ denmisɛnninw fana furakɛ a n'u baw ani ka yiri turu n'u furakɛra fura bɛ d'u ma fana o kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ cakɛda ɲɛmaw la an tɛna bɛɛ kɛ kulonkɛ ye an b'a lajɛ ka se ka taa olu fana bara n'an sera olu bara wasa u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna u ka cakɛda bɛ kɛ cogoya jumɛn u k'a kɛ cogoya jumɛn ka se o ɲɛmɔgɔya la wasa u ka dusu don an ka denmisɛnninw kɔnɔ u ka se ka baara kɛ ka kalan kɛ ani ka kɛ denmisɛn kisɛmanw ye min bɛ se ka sini jamana ta k'a bɔ nɔgɔ la fana sani an ka clôture kɛ an san o san bɛ taa aéroport la o directeur ye billet 2 d'an ma tuguni an b'a ɲini mɔgɔw fɛ minnu bɛ se ka a kɛ wasa denmisɛnninw ka se ka don avion kɔnɔ ka billet ta u kana bɛɛ kɛ u k'u hakili to falaw la
dɔrɔmɛ man dɔgɔn ba kelen man ca hali ni dɔgɔ k'a bɛ denmisɛnnin kelen ka biye sara a bɛ jan an ye an bɛ taa pays de l'AES la salon an taara Burkina ɲina n'Ala sɔnna an bɛ taa Niger. Aw tun ye maa caman ye minnu tun b'a la ka don kibaru lajɛ ka foli tanu waleɲuman dɔn ka lasaw bɛɛ ma ka tila ka ɲinafɛ diya in a ka cari kosɛbɛ an cɛ ka kulomajɔ la a kɛ tɛbɛn kan Salala Mohamed.